An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye ntɛnɛ ye bi ntɛnɛ bɛnnen bɛ nasara san kalo 5 n'a ye mɛ kalo ye bi o tile 30 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo ye n'o ye seli fitinin kalo ye bi o tile 30 ye ka kɛ ni kunnafoni sɔrɔbaliya ye kalo kura ko kunnafoniyaw kan bi o tile 30 ye kunnafoniya wɛrɛ mana bɔ a ko la an b'o perewatigɛ d'aw ma. Jace la san kalo 10 do hijira san 1443 san do de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ ka ladɔnna k'a fɔ sibiri don o jɛnɛ marabolo kɔnɔna na jadiwale tigilamɔgɔ kɔni wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin mɔnikɛla dɔw ma ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se araba don o min bɛ tali kɛ siribalakaw fɛ yen nɔ siribala marabolo dugu dɔ bɛ yen nɔ olu ka donsolakaw ni jadiwale tigilamɔgɔ kɔni karila ɲɔgɔn na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la alamisa don o fo ka na se kunungo kari ma ɲɔnɔ marabolo dugu min n'a bɛ f'a ma ko Fabakɔrɔ jɛkulu marafɛntigiw kɔni marifaci dɔ kɔni kɛ yen nɔ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Jamil Bitar ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ jamana ɲɛma n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goita ale ka fanga kɛlen ka san 1 sɔrɔ mun de kɛra ani mun de kan ka na kɛ ale ye ɲɛfɔli dɔ k'o ko la ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnna k'a fɔ kunnafoni dilaw ka soba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko Haute Autorité de la Communication n'a bɛ f'a ma ko haki olu kɔni ye bulongɛnden kɔni si kunnafoni di soba fila ma n'o bɛ tali kɛ RFI ani France 24 u kɔni ye bulongɛnden si o ma ka yira k'a fɔ n'aw hakili b'a la jamana ɲɛmɔgɔ kɔni tun ye wulikajɔ kɔni ta ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ ni ka se ka fu siri olu ka baara la an ka jamana kɔnɔna na nka u kɔni ye bulongɛnden kɔni yira ni kunnafoni di soba fila ninnu na ka yira k'a fɔ k'u kɔni bɛ ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna ni waati in na hali bi ko wa k'u tɛ ka sɔrɔ cogo wɛrɛ la dɛ min bɛ tali kɛ dégudeur dɔ kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ ko dégudeur universel ko ni kunnafonidiso sira fila ninnu kɔni k'u bɛ ka sɔrɔ o kunnafonidiso ninnu fɛ u ye wele kɔni bila jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ma u ka wulikajɔ kɔni ta teliya la ni kunnafonidi sira fila min filɛ nin n'a bɛ fɔ a ma RFI ani France 24 n'o ye Faransi kunnafonidiso ye ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka fu siri o dan na an bɛ dugawu de kɛ nin hakilina min bɛ sen n'an ka jamana kɔnɔna na yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye diɲɛ marabolo kɔnɔna na kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ sibiri don ko wulikajɔ kɔni kɛla jɛkulu maramafɛntigiw kɔni fɛ ni ka kunsi mɔnikɛlaw ma a yirala ko mɔnikɛlaw kɔni kun taara mɔni na bada kɔni na jamakuluba u y'a yira k'a fɔ mɔnikɛlaw kɔni k'u to mɔni na donsolakaw kɔni bɛ wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka olu kɔni lakana u ka baaraw kɔni kɔnɔna na o lakana sen fɛ jɛkulu maramafɛntigiw kɔni nana u bɛ se ka na dankari kɛ mɔnikɛla ninnu na cogoya mun na kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ni donsolakaw kɔni karila ɲɔgɔn na u ma se ka se mɔnikɛla ninnu ma k'u ye so caman kɔni u y'olu kantigɛ fo ka taa se faliw ma donsolakaw kɔni y'u gɛn ni ka wulusiw nɔfɛ kunnafoni kunfɔlɔ kɔni sɔrɔli la ko ni wulikajɔ min kɔni n'a kelen filɛ nin k'a kasara fanga bonyana nka ka kɛ ni yɔrɔ in yɛrɛ a nɛgɛjuru sira gɛlɛya ye an ma se ka kunnafoni jɔnjɔnba sɔrɔ a ko la fɔlɔ ni kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔla a ko la an bɛn'o pereperatigɛ d'aw ma n'an bɔra ye araba don o jariwale tigilamɔgɔ kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin siribalakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya siribala marabolo dugu min n'a bɛ f'a ma ko buwa kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko donsolakaw kɔni olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta u bɛ se ka taa donsolaka dɔw kɔni dɛmɛ dugudenw bɛ se k'u ka malo kan cogoya minnu na a yirala k'a yɔrɔ in kɔni k'a farati fanga ka bon kosɛbɛ donsolaka minnu bɛ yen nɔ olu kɔni y'a ye k'a fɔ olu tɛna se ka jɛkulu maramafɛntigiw la nin yɔrɔ kofɔlen na u ye wele bila siribalakaw ma k'u ka se ka na ka n'u dɛmɛ yaasa dugudenw n'u bɛ se k'u ka malo kan cogoya min na o wulikajɔ kɔni sen fɛ u taara ka t'o baaraw kɔni daminɛ jariwale tigilamɔgɔ kɔni nana ka se ka na gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin u ma u y'a yira k'a kɛra tuɲɔgɔnnaba de ye ko donsow kɔni ka fanfɛla la ko maa kelen kɔni kasarala nin na nka donsolakaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu fana ye gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin jɛkulu maramafɛntigi caman ma dɛ yaasa k'a pereperelatigɛ d'an ma Bubakari Karan bɛ b'an bolo nɛgɛjuru la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Bubakari Karanbe ka bɔ Siribala. A ye kunnafoni sɔrɔ ko arabadon ko jariwale tigilamɔgɔw ye gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin aw ma a ko kɛra cogo di. Nadamita an wele k'an ka taa fara u kan parce que malo de b'o kɛ contribution k'an ka taa u dɛmɛ ka tɔ pour que u ka kan an taalen o malo kan na dugu dɔ bɛ o yɔrɔ kɛrɛfɛ ko buwa o ye jan de d'an ye bon a kɛra tiɲɛni yɛrɛ yɛrɛ de an bolo an ye kunkan daminɛ depuis midi fo ka taa bila 18 heures la bon tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ ka maa kelen tɔɔrɔ la mais u ka mɔgɔ kɔni caman sara la hali kununko u bɛ ka na doni mobili la ka caya. I y'a yira ko maa jumɛn y'a wele k'a ka t'u dɛmɛ k'u ka malo kan.
bon mun y'an wele nanani doso dɔ don olu y'an wele fo an ka t'o dɛmɛ ka taa u ka malo kan parce que mɔgɔw bi ɲina ka caya olu yɛrɛ fanga dɔrɔn tɛ t'a la an talen ko an bɛna t'o dɛmɛ dɛ an n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la an kɔni t'a kalama o nana na cogo min na an tɛmɛtɔ yɛrɛ de don ka taa digi yɛrɛ fɛ o kɛ bɛ ka jan de da ka bila an ɲɛ an sera yɔrɔ min dɔrɔn o ye kunkan daminɛ bon olu bɛ tilebin fɛ an bɛ kɔrɔ fɛ ji fan fɛ bon an nana bugu ji yɔrɔ la an kɔni mɛnna mugu ci la an yɛrɛ ka nɛgɛ kun ɲini ka dɔgɔya an bolo an ka maa kelen ni tɔɔrɔ la fa kulubali a bɛ kɛ garasi la usine kɔnɔ yan yɔrɔ caman bɛ yen lakana kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la faamaw o bɛ baara la yɛrɛ de mais bɔ fanfɛla ji kɔfɛla duguma kɛ ye fɔlɔ dɛ o bɛɛ yɛrɛ de bon a kɔni ka di an ye yɛrɛ yɛrɛ faamaw u ka jija u ka don bɔ fanfɛla la parce que bɔ yɛrɛ faamaw yɛrɛ dama tɛ se ka kɛlɛ yɔrɔ in bɛ cogo min na parce que jaatimɔgɔ minnu bɛ yen olu ni faama taara u bɛ boli ka don dugu kɔnɔ i kɔfɛ maa ninnu o ni dugu kɔnɔna maa bɛɛ de bɛnnen don ko in kɔnɔ tant que ni maa wɛrɛ tɛ yen donso walima mɔgɔ dɔ tɛ yen ka o ɲɛ ka to ka mɔgɔ yira a ma nɔgɔn faama dama tɛ se ka yɔrɔ in kɛlɛ yɔrɔ in kɔni o fɔlen don tu dɔ de don o fɔlen don o kɔnɔ yɛrɛ de o bɛ ka ɲɛ da ye o nana awjini la bon o ka ca an tɛ se ka o da yɛrɛ fɔ ka ban o ka ca yɛrɛ de parce que arabu fɔlɔ min nana an ye gosili kɛ o dɔgɔyara o yɛrɛ tilala ka arabu wɛrɛ de wele ka n'a fara o kan yani an ye gosili kɛ fo ka taa se 18 ma tilebala tilennen na ji kɔfɛ ko buwa o daga de bɛ tu dɔ de bɛ yɛrɛ o daga bɛ yen hali sini ni faama nana ne bɛ se ka taa a yɔrɔ jira u la yɛrɛ ne bɛ wele min bila faama ma a sini bɔ tɛ nafa ma u ka jija u ka baara la u ka baara taabolo ka ɲi mais an kɔni bɛ min dɛmɛ min ɲini o fɛ u ka na ji kɔfɛ yɔrɔ in na pour que u ka se ka baara in kɛ baara in ka se ka a ban sinon o y'a yira la ko mɔgɔ tɛ sɛnɛ kɛ ɲinɛ samiya in kɔnɔ wa a ko in gɛlɛyalen don quoi an bɛ wele so ma u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan hali sisan. Ni tun bɛ tali kɛ Bubakari Karanbe la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na jakulu marafɛntigiw bɛ ŋaniya juguya min na Ala ka se ka fu siri ni waleyajugu ninnu dan na n'an bɔra ye alamisa don o jadiwale tigilamɔgɔ kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ɲɔnɔ marabolo dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Fabakɔrɔ ka se ka marifaci dɔw kɔni kɛ yen kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko kununko ko kura k'u kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka taa marifaci wɛrɛ kɔni daminɛ ni k'o kɛ yen nɔ nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ o ma se ka dankari kɛ maa si kɔni na o kɛra Ala tanuba de ye yaasa k'a priorité d'a ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na. Ne bɛ Fabakɔrɔ la. A ye kunnafoni sɔrɔ ko alamisa dongo ko marifaci dɔ kɛla Fabakɔrɔ la kununko kari ko marifaci wɛrɛ daminɛna ka kɛ a ko kɛra cogo di. A kɛra Siri Kulubali anw fɛ Faba yan jatigɛ wɛrɛ mɔgɔ ninnu nan'u dan an ka pɔnda la ka mugu ci an na an ni ba cɛ daraka wɛrɛ fan fɛ o bɔlen kɔ ara dimanche don n'o ye kari o nana an fɛ yan nɔ tuguni an kɔrɔ dɔw kun taalen don sira biya wɛrɛ la an ka donso dɔw don nan'u da olu fara ɲɛ ka mugu ci k'olu la wulada fɛ wa Ala kora kɔni basi kɔni min sɔrɔ bɔra an ka dugu ni ba cɛ an kɔni bɛ tile tuma min na an nana da don an sigilen la an bɛ dugu bafɛ avant fɛ dimanche don fana ta kɛra ten n'o ye kari don ye olu kɔni ta kɛra an ka donso dɔw kun bɔlen don u kun t'a mɛn sira biya wɛrɛ la u natɔ la u nan'u da olu ɲɛ pɔn na ka olu gosi Ala kora kɔni basi foyi min sɔrɔ an sera ka wuli k'u defa ka na so maa ninnu kɔni u bɛna biri an ka pɔnda la u don tu kɔnɔna de fɛ ka na u bɛ se mɔgɔ 6 mɔgɔ 10 yɔrɔ u bɛna o natigo de la u bɛ to awjini ninnu u bɛna o de la. Maa caman y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ yɔrɔ min na bi ko lakana kɔni sabatilen bɛ yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnla ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na nin waleya fɛnɛ ka tila ka wuli ka kɛ aw b'a miiri ka kɛ mun ye. Bon maa ninnu kɔni baara bɛ kɛ dɛrɛ baara bɛɛ kɛ yɛrɛ de an yɛrɛ bɛ se ka baara sɛbɛntiya parce que u bɛna an fɛ yan sɔrɔsiw bɛna yɛrɛ yɛrɛ de nka halisa u b'an fɛ yan dɛ sɔrɔsiw minnu kɔ don dɔrɔn u bɛna anw fɛ yan sɔrɔsiw minnu kɔ don dɔrɔn u bɛna ni sɔrɔsiw nana anw fɛ i n'a fɔ don o dugusajɛ u bɛna anw fɛ u bɛna mugu ci daminɛ an sigilen la u bɛ nin kɛ waati bɛɛ Fabakɔrɔ la yan. I y'a yira k'a fɔ ko ni sɔrɔsiw nana aw fɛ don min na ko dugusajɛ ko jadiwale tigilamɔgɔw bɛ tila ka segin ka na yalima maa b'o u kunnafoniya o ko ninnu na de wa. Mɔgɔ ka ca an kabila la yan ka ca yɛrɛ yɛrɛ de Siri Kulubali o ka ca mɔgɔ b'an ka kabila ninnu bɛɛ la an sɔmina mɔgɔw fɛ Ala y'o ɲɛfɔ sabatigi ye Ala tɛ se o fɔli ma ye kɔni nka an y'o ɲɛfɔ olu ye u b'a bɛɛ kalama. O maa minnu b'aw ka sigida la n'olu bɛ faamaw ka kunnafoniya di jadiwale tigilamɔgɔw ma aw n'u ka sigi bɛ cogo di sigida la yen. An tɛ se ka se olu ka dugu la fiyewu n'an sera dɔrɔn u b'an ko f'u ye u b'a minɛ o dugu ni Ɲɛmabugu baara Jaka yɛrɛ baara Ɲɛmabugu ni Jaka yɛrɛ olu de bɛ kunnafoni d'u ma kosɛbɛ wala mɔgɔw yɛrɛ baara ka mugu ci an fɛ yan u bɛna mugu ci an na u fara mɔgɔ ninnu kan ka na mugu ci an na fɛn foyi t'a la an ka denmisɛnnin dɔ taara u ye jarisi min wele ka n'a bila a la u y'a minɛ k'a faga k'a bila fo an ka dugu dawolo an mun jamana ɲɛmɔgɔ kɔni wele halisa u ka dɔ fara baara in kan ko dɔ fara cɛsiri kan sinon an bɛ cogo min na kɔni an tɛ se ka ci kɛ nin cogoya la fiyewu ko dɔ fara baara in kan ko dɔ fara cɛsiri kan yɛrɛ de n'o tɛ an bɛ position min kɔni na an tɛ se ka baara kɛ nin kan fiyewu k'a kɛ hali n'i bɔra k'i bɛ taa dugu taga la ka segin i bɛna tɔ la i bɛna sɔrɔ marifatigiw da min e bɛ se ka taa foro kɔnɔ na mɔgɔ tɛ se ka taa foro kɔnɔ na dɛ ko an ma gɛn Fabakɔrɔ la yan n'o tɛ n'an tora nin cogoya in na tiɲɛna an tɛna se ka sɔmɛ kɛ nin cogoya in na dɛ an bɛ dɛmɛ ɲini u fɛ u k'an ma gɛn yɛrɛ de sigi an b'aw fana fo a ka baara in na. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la ɲɔnɔ Fabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye an ka jamana ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Colonel Asimi Goyita la ale kɛlen ka san 1 kɔni sɔrɔ jamana ɲɛmaaya la min bɛ tali kɛ
ma caman kɔni bɛ ɲininkali la bara jumɛn de kɛra jumɛn ma se ka kɛ Jamil Bitar ale ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ Asimi Goita a ye bara minnu kɛ a ye ɲɛfɔli k'olu la wa barakura mun bolo dalen bɛ Jamil Bitar ye ɲɛfɔli k'olu la an k'a lamɛn. Anw wasalenba a kɔnɔna na parce que baara bɛ kɛla kɛcogo min na o bɛ anw wasa ka sababuya kɛ an ka laɲiniw kun ye min ye o nana sigi jɔsen 4 kan a jɔsen 4 a fɔlɔfɔlɔ o kun ye lakana ye ani an ka jamana bɛ se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta cogo min na ani an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ u bɛ se ka don kɛlɛ kɔnɔ ka faso ka kuma bɔ donc bi o résultat o ye ɲɛdimi fura ye kɔnɔdimi fura tɛ an bɛ se k'a fɔ o kɛra sababu ye bi maliyɛn caman kun ye réfugié ye an ka yɔrɔ caman tun bɛ yen mɔgɔw bɛ seginna ka na u sigi u ka sigidaw la maintenant min ye yuruguyurugu kɛlɛli ye o kɛlɛ ministre ye caman fɔ a la mais ne bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna souvent an presselen don e bɛ se ka mɔgɔ bisigi mais tribunal man ka mɔgɔ bisigi ka se o niveau ma donc dossier ninnu u bɛ baara la baara bɛ kɛ la ni min ta jɔrɔ la waati min na donc o ni min ka kan o bɛ taa o tacogo la donc o fana o baaraw an bɛ se k'a fɔ ko baara ninnu bɛ sen na maintenant an ko refondation c'est-à-dire que réforme politique ni politique sira ani jamana yɛrɛ mara sira kan donc an y'o kumaw min fɔ o fana bɛ walela parce que assise nationale de la refondation o kɛra a y'a hakilinaw min bɔra o kɔnɔ o hakilinaw bɛ waleya la maintenant question yɛrɛ min bɛ yen n'o b'a an hakiliw kɛlɛ ko n'o bɛ mɔgɔw fara farala ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔw k'u hakilina sigi élection bɛ kɛ koyi mɔgɔ si m'a fɔ élection ti kɛ gouvernement m'a fɔ a ti kɛ M5 m'a fɔ a ti kɛ mɔgɔ si m'a fɔ ko élection ti kɛ élection in kɛli diyagosa de don ka sababuya kɛ an bɛɛ hakilinata ye o ye an bɛɛ miirinata ye mais hakilijiginw de don élection kolon kɛli o bɛna ni problème min ye jamana kɔnɔ o ka bon ka tɛmɛ an bɛ min yɛrɛ tan an ko de ni élection bɛ kɛ a ka kɛ élection ye élection min bɛ kɛ jɛlenya kɛ a bɛ kɛ basigi kɔnɔna na a bɛ kɛ élection ye élection min hali ni contestation yera la a kana kɛ élection ye élection min contestation bɛ tɛmɛ n bɛ se k'a fɔ organe unique de gestion des élections o min kuma fɔra depuis fanga kɔrɔ ninnu na ni classe politique bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun sɔnna o ma k'o bɛ waleya sisan dɔw ko k'olu tɛ jɛ n'o ye parce que a t'olu bolo k'a baara kɛ o ye fɔlɔ ye loi électorale b'o cogo la mais ne bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna kunun tɛmɛna yanni bi ka se dɛ donc mɔgɔw k'aw faamuya ni min wulila gɛlɛya bɛ o ye tiɲɛ ye gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ bi ni tun bɛ tali kɛ Jamil Bitar ale ka seereyaw la y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kulusuma n'an bɔra ye Imam Mahi Watara ale kɔni ye ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni hakilina la nin waati in kɔni na ko nin tɛ kɛlɛ kuma ye dɛ wa ko nin tɛ maa wuli kun ye ka ɲɛsin ni k'i bila fanga na ko nin t'o waati ye k'ale ɲɛ ti fanga kɛlɛ waati la nin waati la fɔlɔ an ka Mahi Watara lamɛn. Ni bɛɛ tora k'a fɔ ko fɛn min ka ɲi n'i nana fɔ k'o man ɲi i kɔrɔ bɛ dɔn dɛ adamaden n'i ye hasidi ye ni mɔgɔw ta kalama e bɛ fɛ ka fɛn min lagosi i y'a ye maa kelen ko a ka ɲi fila ko a ka ɲi a sera maa jama ma i ta t'i kɔnɔ ne ye min faamu nin waati in ko la o y'o de ye an kɔni ma kɛlɛ a fanga kɛlɛ kɔni tiɲɛna anw ɲɛ t'o yɔrɔ la fɔlɔ an m'o ye fɔlɔ dɛ n ko fɔlɔ bi an ɲɛ t'a la donc tɔɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ an bɛ sabali a kan ala ka bɔda kɛ an ye jamana ala k'a kisi bɛnbɛnbɛn minnu b'an ka jamana kɔnturu la ya Rabbi ala ka don an n'u cɛ ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ko in tɛ ko fitinin ye dɛ ni fasana ni jɔnya ka di ye taa kɛ jɔn ye a to an k'an ka hɔrɔnya kɛlɛ kɛ ni ala sɔnna ala ye adamaden bonya n'a ka hɔrɔn ye ka adamaden bonya n'a ka adamadenya ye i ka o adamadenya ni maa min ko a b'o bɔ si la ala kira sallallahu alaihi wa sallam cɛ nana kira ɲininka a ko ni maa dɔ nana ko a bɛ ne kɛlɛ ka n ka halala nafolo ko a bɛ n kɛlɛ k'a bɔ sin na ko min mun kɛ kira ko a kɛlɛ kira ko a kɛlɛ k'i défend k'i ka nafolo minɛ a cɛ ko n'i y'a kɛlɛ n'a ye n fa dun kira ko n'a y'i fa i kɛra shahidu ye cɛ ko n'i y'a fa dun kira ko fa huwa fi nar a bɛ tasuma kɔnɔ adamaden ka i yɛrɛ défend o ye mumini jogo dɔ de ye o ka i yɛrɛ défend i bɛ tiɲɛ min kan i ka adamadenya hakɛ n'i ka diinɛ hakɛ tangani anw bɛ k'o de sama ka bɔ diinɛ ko la bi k'a fɔ dɔrɔn kuma na a y'a ka bato kɛ a ka sen bɔ ninnu sen na
an filɛ n'i y'a ye bato yɛrɛ se tɛ ka ɲɔgɔn bolo bi ni nazara ka fɛɛrɛ dugu sen bɔ a la tɔ ti dɛ an tɛ se ka décision foyi ta jamana kɔnɔ i bɛ bɔ sisan i bɛ tɛmɛ dulɔ feerela la hali i tɛ se k'i ɲɛmunu tigɛ a la mun don a bɛɛ mana dɔɔni dɔɔni dɛ n'a bɛɛ nana de tuma min na jamana déstabiliser la ka jamana mara bɔ an bolo ka jamana ko bɛɛ bɔsi an na anw tɔ kɔni an sigi bɛ ten dɔrɔn dɔ kɛra o ko la sa dɛ maa o maa labɛnnen don k'i b'an feere kura ye yarabi ala k'a to an k'a ko tɔ kɛ kɔ yan. ni tun bɛ tali kɛ Imam Mahi Watarala a y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kulo suma n'an bɔra ye Bamakɔ sanfili sifinakaw olu kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko maa dɔ kɔni bɛ yen ko bɛ fɛ ka na olu ka farikolo ɲɛnajɛ kɔni ka na minɛ u la dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a tigi yɛrɛ tɔgɔ ye ko Petit Barou o kɔni y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ kofɔlen kɔnɔ olu bɛ nin yɔrɔ in na nin yɔrɔ in b'olu bolo a bɛ san 40 bɔ bi ko nka ko a nanbɛ ka na yira k'a fɔ k'a ye yɔrɔ in kɔni san u bɔra ni ka wele kɔni bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na yanni a kana kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin maaw ma u ka ɲɛmaa bɛ tali kɛ Usumani Traoré la an k'ale lamɛn. An bɛ sanfili bɔlɔntan terrain kan bi ka da ka gɛlɛyaw b'an kan gɛlɛya mun b'an kan o de ye kɔsa in na mun ye Petit Barou ye u b'a fɔ ko Petit Barou sodima tigi voilà a nana an ka terrain na yan a n'an ka denmisɛnw fɔra ɲɔgɔn kɔ a ko k'ale de ta ye yan ye ko mɔgɔ tɛ se ka fɔ ale ka bɔ terrain na k'ale de bɛ se ka mɔgɔ gɛn ka bɔ yan ani denmisɛnw fɔra ɲɔgɔn o kɔfɛ a ye mɔgɔ yɛrɛ caman k'ale bɛna baara kɛ k'ale bɛna a ka terrain k'ale bɛna a ka yɔrɔw jɔ o tuma k'an ka bɔ terrain na an y'a yira a la ka fɔ an bɛ terrain kan a ka taa san 40 ye n'o y'a sɔrɔ ale ye terrain in san mɔgɔ minnu bolo an b'a fɔ a ka taa olu tigiw fɛ u k'a ka wari lasegin a ma an bɛ nin terrain kan a ka taa san 40 ye e ye terrain san jumɛn i y'a san don jumɛn donc anw ko a ka nin to yen an t'a kɛ ni kɛlɛ an t'a kɛ ni mankan ye mais an b'a fɔ a ye a ka nin yɔrɔ ninnu to yen se min b'a ye an b'a ɲini a fɛ a ka jɛn a ka taa yɔrɔ wɛrɛ maa minnu ye ninnu feere u ma u y'a dɔn cɔ k'a tɛ se ka jɔ o de kama olu y'a feere olu ma bon o cadre kɔnɔna la an ye réunion min kɛ bi an ye décision min ta an ni b'an ka terrain kan dɛ ni maa min b'a ni nɔfɛ i bɛ na bon an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin terrain in ye maaba caman de former denmisɛnnin caman de kɛ maaba ye ni cadre baw don n'u bɛ jamana kɔnɔ intellectuel baw b'u la porteur d'uniforme b'u la n'o ye finitigiw b'u la maabaw b'u la o bɛɛ tɛmɛna nin yan balontanna baw bɔra yan mali ye balontanna bɔra yan u ye formera yan de e bi n'an bɛna fɔ ko k'an gɛn ka bɔ ka nin cogo la an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u hakili to a la u ka terrain in lajɛ k'an dɛmɛ an ka se k'an ka terrain an ka papier sɔrɔ an ka se ka baara kɛ an ka terrain na lafiya la ka d'a kan n'o ma kɛ kɛlɛ tɛ ban dɛ parce que ni maa o maa sera yan i n'anw bɛ ɲɔgɔn na i ni quartier bɛ ɲɔgɔn na i ni jeunesse bɛ ɲɔgɔn na parce que an ye ko bɛɛ de kɛ depuis an denmisɛnnin ma nin terrain in an bɛ ka balo t'a kan n'a fɔra bi san 40 kɔfɛ k'o de bɛna minɛ anw na mɔgɔ dɔw fɛ ko parce que wari b'u bolo se b'u ye o ma kɛ waati fana wɛrɛ la o bɛ kɛ bi Mali kura de kɔnɔ maa minnu bɛ yen bi an dalen d'u la transition an dalen d'u la u bɛ ka acte minnu poser nin y'o dɛmɛ yɔrɔ dɔ ye k'a yira an na k'a fɔ ko an fana ye jamanadenw ye an ka droit bɛ yen fɛn dɔw kan ka k'an ye an ma fɛn ɲini mɔgɔ fɛ an ma wari ɲini mɔgɔ fɛ mais an b'a ɲini u fɛ u kana nin dilan an ye u ka nin terrain ko ban an ka se k'an ka quartier denmisɛnw éduquer. ni tun bɛ tali kɛ sanfili sifinakaw ka ɲɛma Usumani Traoré a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ko AGID olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen bɛ Mali kura ko bɛ se ka sabati cogoya mun na olu kɔni ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen b'o ma u ye lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ hakili jagabɔ Mali kura ko a bɛ se ka sabati cogoya mun na u ka ɲɛmaa ye Emile Dabu ye an k'ale lamɛn. n b'a ɲini jamana tigilamɔgɔw fɛ an ko ka kalan jate minɛ tuguni ani kalan ka se ka kɛ cogo bɛnnen na ani fana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ani an masaw an kɔrɔw an faw olu yɛrɛ fana ka kɛ ɲɛjirala ɲumanw ye denmisɛnninw ɲɛkɔrɔ sabula denmisɛnninw fana bɛ maakɔrɔbaw de lajɛ ni maakɔrɔbaw b'a kɛ ka ɲa cogoya bɛ yen k'a yira k'a fɔ denmisɛnninw fana bɛna kɛ ka ɲa o la an kɔni ka hakilina ye mun ye an b'a fɛ Mali ka jɔ Mali tɛ jɔ yuruguyurugu kan Mali tɛ jɔ ni an bɛ faso nafolo ta k'o bila an yɛrɛ jufa la an t'a bila Mali baara la an b'a fɛ o de ka dabila an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka jamanadenw kunnafoli n'u b'a fɛ ka baara fɛn fɛn kɛ réforme institutionnelle ni politique kuma minnu fɔra a ko bɛ cogo di ɲɛfɔli ka kɛ maliyɛnw ye loi électorale ko kuma min fɔra a ko bɛ cogo di a ka ɲɛfɔ maliyɛnw bɛɛ ye pour que bɛɛ k'a faamuya o la jamana bɛ basigi. ni tun bɛ tali kɛ AGID ɲɛmaaba la Emile Dabu a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Amidu Dumbia ale tun b'a kɛnɛ kan ale fana kuma min fɔ o filɛ. n ye min f'u ɲɛna k'a fɔ Mali kura waati jan b'a fɔ Mali kura tɛ waleya fo an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ka an sɔn yɛlɛma Mali kura tɛ lawaleya fo denmisɛnninw an minnu ka ca ni bɛɛ ye an ka se ka an sen don a la an hakilila ye min ye a ko la an ka se k'o fɔ ani ka baara kɛ baara min bɛ se ka maaw kala nin wagati in na min tɛ maaw farafara donc jeunes ka baara kan ka k'o de ye jeunes ka baara man ka kɛ tɛgɛrɛ fɔ dɔrɔn ye
jeunes kan ka refondation ɲini k'a faamu a kɔrɔ ye mun ye an kan ka mun k'a kɔnɔna la mun de kan ka falen baara jumɛnw kan ka k'a kɔnɔna la pour que maa wɛrɛ kana ka hakilina du hakilina na olu yɛrɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ hakilina taasira fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Amidu Dumbuya y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye a bɛ san 2 bɔ maaw kɔni tɛ ka taa hiji la dɛ k'a sababuya kɛ coronavirus bana ye nka yirala k'a fɔ ko ɲinɛ kɔni ko wulikajɔ kɔni bɛna kɛ maaw bɛ taa hiji kɔni na nka kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye musaka ko ta fan ye ko caman farala musaka kan dɛ k'a musaka kɔni bɛ se $4 million ma ɲinɛ min bɛ tali kɛ haji soba kɔni o ɲɛmɔgɔ n'o bɛ tali kɛ Abdul Fatah Sise ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ nin ko la an ka lamɛn. An ye san 2 kɛ an ma se ka hiji kɛ san 2 2020 an ma se ka taa hiji 2021 fana ma se ka taa hiji kɛ ka da bana jugu min kun yirigara jamana kɔnɔ dunya bɛɛ kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ la donc o de la hiji ma se ka kɛ 2020 2021 alhamdulillah ɲina Ala y'a kɛ autorité saoudienne u y'a fɔ an ye ko hiji bɛ kɛ ɲina an bɛ u yɛrɛ labɛnw de la ɲina hiji wari ɲina kɔni caman de farala kan parce que an kun bɛ wari hakɛ min na san tɔ ninnu na o caman farala kan mais an yɛrɛ noté autorité saoudienne olu de y'a fara kan an ka prix fɔlɔ yani u ka prix kura in fɔ an ye o kun ye $2,50,000 ani $150,000 ani $600 ani 23 o de kun ye maintenant sisan min farala kan o ye à peu près $1,400,000 ani 440 ni wɔɔrɔ ni 800 minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn 2020 ani minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn 2021 an bɛ priorité di olu de ma maintenant pour que priorité que di u ma mais sariya ani condition dɔ bɛ yen fo u ka se ka o condition ninnu bɛɛ dafa o condition fɔlɔ a tɛ an yɛrɛ ye o ye saudiyanw yɛrɛ ye min wajibiya dɔ an kan k'a fɔ ko maa o maa n'i ka si hakɛ a tɛmɛna san 65 ni kalo 6 kan i tɛ se ka se ka taa Maka ɲɛna u y'a bila a plateforme na donc a filanan o ye i ka vaccination covid u k'o kɛ a bɛ kɛ maison de haji kɔnɔ yan ani test PCR yanni ka taa tile 3 voilà i b'o test PCR in u b'a kɛ u b'a fɔ ko ka i joli ka sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ bana in a t'i la donc o de y'a condition i ye minnu fɔ an ye maintenant ka da nin bɛ kan o ye musaka ko in parce que an kun ye wari fɔlɔ min minnu la 2020 ani 2021 caman de farala kan an b'a ɲini u fɛ u ka se ka nin faamu k'a dɔn k'a fɔ ko an yɛrɛ nɔ tɛ a ma bɔ an na a bɔra Saudiya yɛrɛ ka da u ka taabolo kuraw minnu kɛra parce que u ye caman bɔ kota ninnu na an ka kota kɔrɔla min kun b'an bolo o ye 13 ni 300 ni 23 sisan u y'a bɛɛ lajɛlen jigi ka na n'a ye 600 ani 32 donc camanba de bɔra la ka tila ka dɔ fana fara musaka kan musaka minnu bɛ sara Mina ni Arafa ni Muzdalifa an kun bɛ 42 sara la kɔrɔlen mais sisan u y'a kɛ u ye min farala kan a bɛ $1,000,000 bɔ dɔɔni dɔrɔn de b'a jɛ $1,000,000 na min farala kan ka da u ka taxe ninnu fana u ye caman fara taxe ninnu kan parce que taxe an kun bɛ so minnu ta Maka ani Medine ani dumuniko ani an bɛ bisu minnu ta ka n ka déplacement kɛ n'u ye ka bɔ Madina ka na Maka ka taa Mina Arafa Muzdalifa ninnu ka se ka taa aéroport la nin bisu ninnu an bɛ wari de sara mais o taxe in an kun bɛ 100 sara la an kun bɛ 5 dɔrɔn de sara sisan u y'a kɛ 15 ye. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Abdul Fatah Sise maison de haji ɲɛmɔgɔ don a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka maaw ɲuman ta k'u ɲuman segin ka bateau bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye yasa maaw kɔni maa lujuratɔw olu sen ka don jamana baaraw la k'u sen don jamana kalataw fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni na u kana kɛ kɛrɛfɛden ye jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko association GIGM olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ni ka se ka wele bila CNT maaw ma u y'a kɛ hakili jagabɔ kɔni ye sariya minnu n'o talen don maa lujuratɔw kama a sariya a bɛ se ka labaara cogoya min na an ka maa dɔw lamɛn. Mɔgɔ lujuratɔw olu bilanen ne kɛrɛfɛ walima ɲina kɛlen n'u kɔ dɔɔni loi in kɔnɔna na donc bi lajɛ yɛrɛ ye min walasa CNT mɔgɔw ka se k'a dɔn ko an ye loi in an y'a kɔnɔ k'o ye puis CNT bɛ baara min na an nana fɛnɛ k'u remercier.
ni lujuratɔ tara yɔrɔ yɔrɔ a ka se ka don a fɛrɛ ma ni minnu sen tɛ mun kɔrɔ ko minnu ni ɲɔgɔnnaw dɔw bɛ yen u ɲɛti ko la dɔw bɛ yen u tɛ mɛnli kɛ fɛn dɔw bɛ yen fo ka k'u ye pour que u ka se ka fara mɔgɔ tɔw kan ni fɛn o fɛn kɛra u fana ka se ka bɔ a kalama donc n'i yɛrɛ b'u cɛla ko dɔw bɛ yen a bɛ se ka nɔgɔya donc an nana bi ka na an ka gɛlɛya de ɲɛfɔ CNT la pour que u ka se k'a ta n'a kɛra loi ye pour que jamana bɛɛ ka se ka bɔ a kalama an fɔra ka fara mɔgɔw tɔw kan. n'i y'a ye kalafili kɛra bɛɛ jɛna n'a jaabi ye o k'a sɔrɔ fɔlɔ kalafili sɛbɛn min b'aw bolo bɛɛ de fɔlɔ jɛna n'o ye donc an ko bɛɛ ka nɔ la o de siratigɛ la kulu min b'an bolo bi n'o ye maa lujuratɔw ka kulu ye o y'a ɲini k'a fɔ ko fɛn b'u fana fɛ k'a fɔ an ye mun bɛ tali kɛ u ka lujura tali la ba la an ka jamana kalafiliw la hakaja u sen donni jamana sariyasun taliko la mun bɛ se ka ta ba la an b'o fana ta ɲɔgɔn fɛ donc bɛɛ k'i hakili latigɛ k'a fɔ ko an bɛ yan bɛɛ kama. Ni tun bɛ tali kɛ association GIGM maaw ka fara CNT maa dɔ kan u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la an ka jamana ka ɲɛtaa bɛ sabati sira o sira fɛ ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen kulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko MPP Mali olu kɔni ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ farafina ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogoya minnu na u y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nanzaraw kɔni ka jɔnya ko ka se ka kɛlɛ ka bɔ farafina kɔnɔna na u ye lajɛrɛba kɔni kɛ u ka ɲɛmaa ye Yusuf Jakite ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An bɛ fɛ ka farafina bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa ni parti politique ye ka don farafina bɛɛ kan Mali MPP Mali n'an bɔra Mali la n'an sera Burkina a bɛ kɛ MPP Burkina a bɛ kɛ MPP Côte d'Ivoire ye ni jama wulila ɲɔgɔn fɛ ka hakilina sɔrɔ ka fɔ farafina ka fara ɲɔgɔn kan donc volonté politique mana o accompagner a bɛ ɲɛnabɔ sinon mɔgɔ kelen tɛ se an bɛ transition soutenir ni baaraw la ka da ka transition hakilina a n'an hakilina bɛɛ ye kelen o ye Mali an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ donc yɛrɛma hɔrɔnya in bɛ sɔrɔ cogo di fo an ni tubabu ka jɛ dɔw bɛ olu ka dabila parce que o jɛ ninnu olu bɛ an jɔnya de anw bolo bi Mali kan ka se a kɛra yɔrɔ caman ye Mali kan ka se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ donc a yɛrɛma hɔrɔnya ni tubabu tɛ a ni anw na koyi an bɛ kɛlɛ de kɛ pour que ka a sɔrɔ donc an ka wuli k'an jɔ o kama an bɛ maliden bɛɛ wele an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka transition in soutenir minnu ko u b'a la minnu ko u t'a la u bɛɛ ka dɔn olu wo transition wo an wo an bɛɛ bɛ fɛn kelen de nɔfɛ o ye Maliko de ye n'o ye tiɲɛ ye ko o sen jɛlen o bolo jɛlen an bɛɛ ka kɛlɛ ye Maliko ye an ka kan ka ɲɔgɔn faamuya. Ni tun bɛ tali kɛ MPP Mali ɲɛmaa na Yusuf Jakite a y'a fɔ cogo min na n'a bɛɛ lajɛlen kun ye Maliko ye yarabi ala k'an bɛn a ko kan n'an bɔra yen jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko ONG muso olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ u bɛ wulikajɔ kɔni ta ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin kɛnɛyasow kɔni ma u ye fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛ ni an ka kɛnɛya minisiriso maaw ye fara ɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ fiɲɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na denmisɛnninw bɛ yen nɔ ni nɛnɛkiliko gɛlɛya b'olu sɔrɔ o bɛ se ka sabati cogoya min na u y'a kɛ fara ɲɔgɔn ba de ONG muso ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Juma Jakite ka fara Amadu Siribe kan an k'olu lamɛn. An y'a jateminɛ Mali yɛrɛ la den fitinin saya o de ka ca kosɛbɛ saya caman kun ye fiɲɛ ɲumantanya ye mun ye oxygène ye donc an y'a jateminɛ o ye fɛn ye fɛn min man ka kɛ waso ko ye k'a fɔ ko nin ka kan n'a ye nin man kan n'a ye mais a kan ka kɛ fɛn ye fɛn min kan ka sɔrɔ la kɛnɛyaso bɛɛ la k'a lase denmisɛnninw ma walasa u ni ka se ka kisi saya min an yɛrɛ bɛ se ka mun bali o de y'a to an y'an ɲɛsin nin ma k'a kɛ fɛn daminɛlen ye jamana kɔnɔ ka an bolo fara gouvernement kan walasa a ka se ka kɛ kɛnɛyaso bɛɛ la bi na. Anw yɛrɛ tun ye gɛlɛya dɔw ye gɛlɛya mun tun bɛ ka kɛ sababu ye ka muso kɛlɛ ani denyɛrɛnin saya fana caya o gɛlɛyaw fana tun ye oxygène sɔrɔli ye n'a b'a fɔ fiɲɛ sɔrɔli furakɛli kɔnɔna na k'a ɲɛsin o banabaatɔw ma donc gɛlɛya farala gɛlɛya kan o kɔnɔna na an dɛmɛbaga dɔw bɛ yen mun nana ka ministère de la santé dɛmɛ oxygène sɔrɔli nɔgɔyali sira fɛ e ni ONASER yɛrɛ tun ka baara daminɛ o baarakɛɲɔgɔnw o dɛmɛɲɔgɔnw tun nana k'an dɛmɛ o sira fɛ ni minɛnw ye minɛn mun bɛ oxygène sɔrɔli nɔgɔya ani kalan dili an ka dɔgɔtɔrɔw ma. Ni tun bɛ tali kɛ ONG muso ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Juma Jakite ka fara Amadu Siribe kan u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka ni hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ sumasi kolokolo jɛkulu min b'an fɛ yan nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko semasi olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛ kitakaw fɛ yen nɔ u y'a jira k'a fɔ sɔmiya kɔni bɛ ka don ko suma ɲuman tɛ se ka sɔrɔ ni si ɲuman kɔni t'i bolo u y'a kɛ fara ɲɔgɔn ba kɔni hakili jagabɔ a ɲɛmaa ye Dirisa Kulubali a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Kita ye dugukɔlɔba ye dugu min n'a y'a jɔyɔrɔ fa Mali sɛnɛko la tiga sɛnɛ sira fɛ ani kɔɔri sɛnɛ sira fɛ donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kita bi k'a fɔ ko an ka na sumansi ko kuma fɔ
sumansi a kolokolobaw société minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen don sumansi ko ma gouvernement ka service minnu bɛ yen n'olu ye service technique ye n'olu ɲɛsinnen don sɛnɛ kɔkɔrɔma donni o ma n'i ko k'i bɛ sɛnɛ kɛ sɛnɛ bɛ daminɛ ni sumansi ye wa sɛnɛ bɛ laban ni sumansi ye donc an bɛ min fɔ sɛnɛkɛlaw ye n'i bɛ sɛnɛ kɛ i kana taa sumansi san sugu la i kun fɛ i ka sumansi san i b'a dɔn sumansi min ni papier b'a la n'an b'a fɔ o ma ko semence certifiée sumansi kɛrɛnkɛrɛnnen i ka t'i ka foro dan n'a ye nimisa t'o de kɔfɛ mɔgɔ bɛ se ka bagaji fiyɛ ka binw faga ka bin jugu faga ka fɛn ɲɛnamaw faga an bɛ se ka engrais kɛ foro la walasa suman ka ɲa nka ni sumansi ɲuman ma sɔrɔ engrais tɛ se ka kɛ bin na dɛ sumansi ɲuman de bɛ o kɔfɛ de engrais bɛ utiliser ka se ka suman soutenir parce que n'i ye dafɛ jamana ninnu caman ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ sumansi semence subventionné don mais anw ka jamana la yan an b'a ci la nka a ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ mais a ka ca ala fɛ nin y'a ɲɛ sɔrɔtɔ ye parce que n'i ko ko malikura tɛ se ka jɔ cogoya si la ni mali sɛnɛko ma don ba la n tun b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi k'a daminɛ président Assimi Goïta la ka na ministre la ka na gouverneur la ni nin bɛɛ ko k'u dusukun ye malikura ko ye a ka da la k'a fɔ ko sɛnɛ ka don ba la sɛnɛ dun donni ba la o bɛ daminɛ sumansi ɲuman fana sɔrɔli la. Ni tun bɛ tali kɛ semasi jumali ɲɛmɔgɔ n'o bɛ tali kɛ Dirisa Kulubali la a y'a fɔ cogo min na sɛnɛ tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo si la ni sumansi ɲuman t'i bolo yarabi ala ka sumansi ɲuman don cikɛla bɛɛ lajɛlen gɛrɛsɛgɛ la n'an bɔra ye an ka osoforo tun bɛ tile damadɔ kalan dɔ la kalan in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ an ka sama olu bɛ se ka lakana cogoya mun na jango kungo yɛrɛ bɛ se ka lakana cogoya mun na kalan in kɔni kɛra a kuncɛli baaraw kɔni kɛra min bɛ tali kɛ inspecteur général Musa Sisogo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye nin ko la an k'ale lamɛn. Walasa an ka samaw bɛ se ka kisi walasa an ka samaw bɛ se ka dɔ fara u yɛrɛ kan walasa an ka samaw n'u sigiɲɔgɔnw bɛ se ka kun hakilina falen bɛ ka kɛ cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ samako in na parce que bi yɔrɔ in laɲini ye mun ye fɛn min bɛ sigida la o bɛɛ ka se ka sigi ka sɔrɔ dɔ ma don dɔ gasi la n'i ye tali kɛ o fɛ i b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman de bɛ yen o hukumu kɔnɔna la donc an ka baara sefore mɔgɔw ka baara ɲɛsinnen bɛ o de ma projet min ni an b'a fɔ ko World Foundation o bɛ ka dɛmɛ di sefore mɔgɔw ma o sira de kan gouvernement jɔyɔrɔ b'a la kosɛbɛ ka sababu kɛ depuis waati jan fo kana bila sisan an b'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu caman bɛ yen u latali ma nɔgɔn gouvernement de jɔlen bɛ ni o baarakɛlaw lakanali ye parce que brigade in yɛrɛ osefore mɔgɔw ni armée mɔgɔw de b'a kɔnɔ donc gouvernement jɔyɔrɔ ye ni mɔgɔ min dira ni mɔgɔ min bɛ ka baara kɛ gouvernement jɔyɔrɔ ye olu ka prise en charge de olu ka sara ni u ka fɛn caman musaka o donni bɛ gouvernement de kun ka fɛɛrɛ ɲini cogo min na an bɛ se ka an yɛrɛ ta an ka samaw la don cogo fɛ parce que n'an ma se ka o kɛ an ma tila o ni mɔgɔw de bɛ e dɛmɛ tuma bɛɛ pour que k'i ka ko latigɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ma tila dɛ fo i yɛrɛ de ka se k'i ka ko latigɛ k'i ka ko dilan n'i yɛrɛ sera o la i bɛ se k'a fɔ n bɛ baara min na a bɛ kɛ baara kuntagalajan ye a ka ca ala fɛ fana n bɛ laɲini min na laɲini bɛ sabati. Ni tun bɛ tali kɛ inspecteur général Musa Sisogo a y'a fɔ cogo min na yara bɛɛ la ka na hakilina ninnu sabati an ka kungo kɔnɔfɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Ameriki jamana kan a jirala k'a fɔ ko denmisɛnninlakan maa 5 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na a kɛra kalanso dɔ la min bɛ wele ko TERS a kɛra o mara la nin muguci in senfɛ k'a kɛra sababu ye ka denmisɛnninlakan maa caman fɛnɛ jogi ko kalanfa dɔw fɛnɛ ko olu fɛnɛ dɔw bɔnɛna u ni na nka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko kamelentɔ de nana ni nin waleya ɲɛ k'a ta ka ɲɛsin ni kalanso kɔfɔlen ma nin waati in na k'a bɛ lakana tigilamɔgɔw k'a bolo kan n'an bɔra an bɛ taga Irisi jamana kan Irisi i kɛra nin ka kɛlɛ daminɛ fo ka na se bi ma ko a jirala k'a fɔ ko nin ye a kalo 3 ye Ukraine jamanaden caman ko olu y'u sigiyɔrɔ bila ka t'u kalifa don jamana wɛrɛw kan Ukraine sɔrɔlasiw ka kuma lasela y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ ka sebaya sɔrɔ Irisi sɔrɔlasiw kan nin waati in na ka sababu kɛ États-Unis jamana ni Europe jamana ka dɛmɛw ye kɛlɛkɛminɛn dili ni pankuru dili la olu ma ko de la k'olu bɛ ka nin sebaya in sɔrɔ n'an bɔra an bɛ taga Burkina Faso jamana kan binganiya wale dɔ tara ka Burkina Faso kɔrɔnya fan fɛgɛrɛ o kɛra sababu ye ka gendarmelaka kelen ɲɔgɔn bɔnɛ wa nin na ka maa dɔw fɛnɛ jogi nin waati na ko fintigɛla ka dɔw fɛnɛ tunnen bɛ kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɛra sibiridon ka taa bila karidon na n'an bɔra an bɛ taga Cadi jamana kan Cadi worodugu yan fanfɛla fɛ sanubɔyɔrɔ dɔ la kari ɲɔgɔnna dɔ kɛra sababu ye ka sanubɔla caman ɲɔgɔn ko olu jogi ka dɔw fɛnɛ bɔnɛ o nin na nin waati na ko kari ɲɔgɔnna in senfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna ka yira ko kun jumɛn na nin kari ɲɔgɔnna in ye nin sanubɔyɔrɔ kɔfɔlen na karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kuɲɔli dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na fɛn bɛɛ bɛ kɛ basigi ye ka na Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na lakana o bɛ se ka sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min na Ala k'o hakililaw sabati